Bamako ana lamini na bolonda dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari jamana kunnafoni a b'o de kofɔ bi ye ntɛnɛn ye duwakun daminɛ don Bouakari Sidiki k'a dɔn ntɛnɛndonya fɛ min ye duguba kɔnɔmaa ye an bɛɛ lajɛlen bɛ girin an bɛɛ lajɛlen bɛ girin ka bɔ an ka so Bouakari Sidiki ni ka duguba caman jɛ sɛgɛrɛ ni y'an bɔtɔ ye a na k'i ɲɛna fɛn dɔ kɔni b'a an kɔ walima an bɛ fɛn dɔ nɔfɛ o dun tɛ nkalon ye Bouakari Sidiki k'a dɔn soli ka bɔ so kɔnɔ dutigi n'a ma kɛ ka sɔrɔ min ye ayiwa nasɔngɔ ye o dafalen tɛ walima a t'i kun i na soli ka bɔ yali denmisɛnw o b'a la dɛ i bɛ soli ka bɔ dɛ min kan ka di o t'e kun e yɛrɛ ni Ala cɛ tile bɛ se ka bɔ k'e dalen to du kɔnɔ dutigi Bouakari Sidiki yalima hakili bɛ ko dɔ la bi ntɛnɛndonya fɛ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye dɔw ka soli ka bɔ a mana tigɛ da i bɛ soli ka t'o jaabi ɲɛɲini nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye soli ka bɔ a ka latigɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn anw ma bɔ so i k'a dɔn nasɔngɔ bɛ yen a tɛ yen o taa yɔrɔ kelen Bouakari Sidiki k'a dɔn muso ni denw b'an sɔrɔ yɔrɔ dɔn u b'a dɔn an da bɛ arajo jɛgɛfɔ la Bouakari Sidiki dogoli t'o la o ntɛnɛndonya fɛ bɛɛ b'a dɔn ko muso denw u bɛɛ b'a dɔn papa bɛ sisan b'a sɔrɔ sisan b'a sɔrɔ papa bɛ arajo la o b'o de wele dagadenw Bouakari Sidiki n'a sigira kɛnɛ kan kini kɔni kan ka buruto o t'a sɔrɔ cogo dɔn o kabako don les enfants la ni waati fɔra de la i hakili bɛ jigin waati min na cɛkɔrɔba fana tun bɛ ta ka bin na ka dumuni ɲini ka na d'i ma i n'a dɔn ko jaa k'a tun bɛ wo dɔ da la i ma n'u sigilen sɔgɔmada fɛ buru ni bɛri kan ani kafe walima t'a sɔrɔ cogo dɔn yɛrɛ walima ka n tɛ sɛfa ka na n ka sɛfa gosi dɛ fo ne bɛ ɲi ɲimu nɔfɛ n ye mugudi denmisɛnnin tɛ silamɛ ye koyi ka na n ka sɛfa gosi ni sɛfa gosilen nana d'u ma u se k'a taa n t'a fɛ n y'a fɔ i ka n'a gosi n bɛ jima de fɛ ne ko n ko Ala ni ji e dangaden min y'i wolo o mun sarijɛni de min sans sucre sukaro t'a la sarijɛni ayiwa Ahmed Jara ale bɛ Ahmed Jakite hakili wulila wa siyɔrɔ kow tɛ wa n'i ma tɔgɔ fɔ kɛ i na jamu fɔ ko Jara Ala mun bɛ nɔfɛ bi kana jiginna koyi i ye n si cogo dɔn e bɛ ne si cogo dɔn cɛnin o fasanen kɔrɔ bilalen o Ahmed Jakite ale bi jaw la Mamudu Suruni non a t'a la bi yɛrɛ de si yɔrɔ don nkalon man ɲi j'ai mal dormi Mamudu Suruni nɛgɛw minɛ an ka taa o bɛ bɛn Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo Bouakari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus nin y'a boli ko siɲɛ 300 ani siɲɛ 3 Yakuba Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Yakubu ko a bɛɛ ta Bouakari Sidiki n'i kɛra faama ye dɔw bile janya sebali tɛ siga t'o la i k'i cogo dɔn i kuma da la layidu gɛlɛnw dali i k'i cogo dɔn a la Bouakari Sidiki foroba baarakɛla yɛrɛ de min ye cadre ye man ka kɛ politiki maa ye politiki kuma fɔli a man ɲi jamana cadre la n'i y'a fɔ don n'a dugusɛjɛ cɛ n'a jɔra Bouakari Sidiki mɔɔ n'a fɔ tabarikala nka min b'a la n'a ma se ka kɛ o fana bɛ don i tulo la i n'a fɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn CMDT a PDG kura in halisa i k'a dɔn a ka kuma ninnu tɛ kuma sabatilen ye Bouakari Sidiki k'a dɔn kulumege damɛlɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn kuma min n'a welela k'a kana CMDT ɲɛmaaya la o y'a dɔn kɔrɔlen kɔni tɛ o a nana min nɔ na sɔmin kɛra k'a fɔ o dɛsɛra o yɛrɛ bara
baara ka tiɲɛniw kɛ o tuma n'a dun ma ɲɛ jamana jigi dalen bɛ CMDT kan sɔrɔba de bɛ yen kɔɔri tɛ baatara ko ye kɔɔri a sɛnɛkɛlaw olu dɛmɛni a n'u ka makaama dilenw ma o ye wajibi de ye jamana kan Boubacar dɛsɛ kɛr'o la somin kɛra k'a fɔ ɲinan min ni Ala ma jan kɛ i k'a dɔn gɛlɛya minnu dalen don ɲɔgɔn kan Boubacar a tɛna bɔ fɛn fɛn min jɛ man ɲi minisiri min n'a bɛ sɛnɛ kunna Daniel Simon Clément joona an ka wele dakɛ kuma minnu bara ka fɔ sɛnɛkɛlaw diminen don jamana bɛ yɔrɔ min na faama minnu y'an bila baara la an ka kuma joona waasa bɛɛ lajɛlen hakili ka sigi tiɲɛ don kuma ka ɲi nka kuma sɛbɛlama walima kuma min bɛ taa laban tiɲɛ na i b'o de fɔ sɛnɛkɛlaw i k'a dɔn nkalon man ka tigɛ olu ye Boubacar u bi jamana in kɔkɔrɔ u wɔsi ji i k'a dɔn u bi baara min kan ka kɛ su fara tile kan Boubacar k'a dɔn ko don min dogolen tɛ jamana sɔrɔba de bɛ kɔɔri i k'a dɔn a sanni feere la sɛbɛnnikɛla ko nin faama fila u farala ɲɔgɔn kan donnikɛla kibarumaw minnu bɛ kumakan ta minnu bɛ jaw yɛrɛ ta Boubacar k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen kɔni jɔsɔlen bɛ jɔ ko a la bi kunnafoni kɔni a na sɔrɔ ka ja sabula min y'an ka jamana a sɛnɛkɛbolo min n'o ye CMDT ye kuma min b'u da u bɛna tiɲɛ fɔ an ka jamana sɛnɛkɛlaw Boubacar kuma min kɔrɔfɔ daminɛna CMDT i k'a dɔn a PDG minisiri min bɛ sɛnɛ kunna Boubacar u ye layidu minnu da a ma tɛngu sabula Dr Kulumenge Dambɛlɛ ale min ye CMDT ɲɛmaa ye a ko sɛnɛkɛlaw i k'a dɔn ne na aw don a y'a hakili sigi nin duwakun in tɛ dɛ duwakun wɛrɛ duwakun fila n b'o layidu ta ye juillet kalo yɛrɛ min filɛ nin ye i k'a dɔn a ka wari tɔni fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ sara ka ban sabula minisiri ye wari yɛrɛ caman de bila wagande kɔnɔ ka ban minisiri yɛrɛ da o fɔ kɛnɛ kan sɛfɔ wari miliyari 23 ko wari bilalen bɛ wagade kɔnɔ yanni duwakun fila cɛ u n'u ka wari bɛɛ sɔrɔ Boubacar i man'o fɔ sɛnɛkɛla ye olu kɔni dalen don a la k'a fɔ jamana faama o tɛna nkalonti k'a bada wari sɔrɔla a bilalen bɛ wagade kɔnɔ ɛlɛn an bɛna wele k'a d'a ma duwakun fila kɔnɔ Boubacar k'a dɔn Kulumenge Dambɛlɛ ka nin kuma in fɔ a y'a fɔ ni i k'a dɔn ayiwa a wasalen Boubacar maa si se ka da la k'a fɔ jɔn ko a la ayiwa duwakun fila na dafa wari ma sɔrɔ o k'i bɔ yen a ye kuma caman fɔ minisiri yɛrɛ min bɛ sɛnɛ kunna Boubacar k'a dɔn mɔgɔw dalen don cɛ in na nka a ka nin layidu laban timɛbaliya ninnu Boubacar a bɛna mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ siran sabula sɛnɛkɛlaw u sigilen bɛ bi duwakun fila min fɔra o dafara dɔrɔmɛ 20 ma cun u ka wagande kɔnɔ Boubacar k'a dɔn laban na min ye minisiri ye a ko hectare 672 Boubacar k'a dɔn sɔmi kelen don k'a fɔ o de bɛna kɛ ayiwa sɛnɛfɛn ye min ye kɔɔri kɔni a jɛman in n'o saradelen o la Boubacar k'a dɔn nin bɛɛ ye kuma duman ye o bɛ se ka kɛ Boubacar k'a dɔn sɛnɛkɛlaw wɔsi ye fɛn min ye n'u y'a sɔrɔ i kana siga u na fɛn kɛ min yɛrɛ t'o ye Boubacar sabula u tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ u ma juru ɲini Boubacar k'a dɔn u ma Ala ma deli kɛ ɛlɛn ni u halala wɔsiji ye fɛn min ye u b'o don nɔfɛ kabini salu Boubacar o balangu dun ye jumɛn ye min ye sanni feere o tɛmɛna u y'u ka sɛnɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛna Boubacar u ka wari dun dɛsɛlen don ka sɔrɔ mun na kelen Boubacar mun na tiɲɛ jala yɛrɛ de se ka fɔ min ye jamana faamaw fɛ k'a fɔ jɔn ko a la wari tɛ yen walima wari ma sɔrɔ Boubacar i k'a dɔn an bɛ bɛn min kan u ye nin ye nin ye nka a y'a sigi Boubacar k'a dɔn duwakun fila a ka wari bi d'a ma o ma se ka sɔrɔ Boubacar n'o ma sɔrɔ o kuma na fɔ dɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye jamana faamabaw ye n'u ma wuli ka jɔ kɛ minisiri min bɛ sɛnɛ kunna ani CMDT PDG kura ye Boubacar n'u ma wuli ka jɔ kɛ joona ka gɔngɔli tɔrɔ u kunna min ye sɛnɛkɛlaw ka ko ye a ka se ka dafa a ka se ka sɔrɔ joona yanni samiya ka se k'an da an tɛgɛ ma yanni ko bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ Ala m'an kisira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tuma tugura focus an bɛ u fo ka fasolojɛkulu ka maa bɛɛ lajɛlen fo maanifin dɔnfɛn mana k'i dunfɛn ye i yɛrɛ ma hɔrɔnya tɛ tɛmɛ o kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant Yusu Kamara nin y'a ka fasiri ye Yusu ko min ye anw ka jamana saba ye dɛ min ye AES jamana saba ye n'i y'o ye Burkina Faso Maliba fo ka taa se Niger jamana ma olu fara bɛ ɲɔgɔn kan tɔnba kelen min kɔnɔna na o jamana saba fana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dancɛ min kɔnɔna na n'an
k'a ma ko lipta ko gurma i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ sigina ni k'a to a da ko autorité lipta ko gurma olu ka lajɛrɛba seginna o baaraw de bɔla ni ka waleya n'i y'a lajɛ o waleyali senfɛ min ye laɲini caman kɛla a kɔnɔna na a jirala k'a fɔ baara minnu kɛla kabi tɔn in sigi furadama kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ min baara minnu kun boloda b'a kɔnɔ baara ninnu caman b'a la ka bɔ ɲɔgɔn da fɛ ko nka k'a ko a ka se ka kɛ sana yɛlɛ ye u kana taa tɔnkura wɛrɛ sigi tugun ka fara lipta ko gurma kan i b'a ye k'a fɔ min ye autorité lipta ko gurma ye a ka yɛlɛma k'a kɛ agence d'exécution de développement ye n'i y'o ko in fana lajɛ o bɛna makama wɛrɛ se a ma bawo ko n'i ye tɔnkɔrɔlen to yen ka taa kura sigi sen kan hakilinaw a n'a makama minnu kan ka ta k'a sɛgɛrɛ walasa laɲini minnu b'a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati jamana saba o denw bɛɛ lajɛlen ka nimisiwasa sɔrɔ a lawaleyali la k'a ko k'a nafolo ko k'a dagosi ka bon kosɛbɛ kɔrɔlen min b'an bolo n'o ye autorité de lipta ko gurma ye k'o kɛ agence d'exécution de développement ye ko jɔn ko ala ko nin laɲini belebele o de kɛra ni lajɛrɛba seginna o kɔnɔna o senfɛ min i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamanakuntigi ye n'o ye cɔmɔdɔrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta ale de ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni ka da kɛnɛ kan a kɔrɔfɔ bɔ a da kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Burkina Faso jamanakuntigi ye capitaine Ibrahima Traoré ka taa se général d'armée Abdramani Chani ma Niger n'o ye Niger jamanakuntigi ye ninnu bɛɛ lajɛlen ko jɔn ko ala Goïta ye kuma min fɔ nin ye dɛ kɔrɔfɔ in ka ɲi kojugu nin bɛna kɛ sabu ye baara kunba caman bɛ yen an ka se ka olu boloda joona wa min ye baara kura wɛrɛ minnu n'olu kan ka fara kɔrɔlen ka taabolo kɔrɔw kan olu bɛɛ lajɛlen ka sanga ni sahɛli taabolo ye wa min ye AES hamina ye fɛn min ye ka ɲɛsin AES jamanadenw ka sigili n'u ka hamina ma o bɛɛ lajɛlen olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka n'i ye ko in lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye agence d'exécution de développement ye n'o de bɛna kɛ jɛkulu in to a kɔrɔ ye k'a bɔ autorité de lipta ko gurma na nka n'i y'a lajɛ fana i b'a ye fana k'a fɔ makama caman b'a nɔfɛ wa min ye baara kunba caman bɛ waati ni don natɔ kɔnɔna na olu bɛna boloda a fɛ nka a ka bɔ tɔgɔ kɔrɔ in na ka kura in ta ka da la a ka se ka o fari fana da o baara ninnu bɛɛ lajɛlen to bɛ jamana saba ɲɛmɔgɔw bolo yanni décembre kalo nata tile 31 cɛ san 2025 maa bɛ se k'a fɔ nin jɛkulu kura min nun bɔtɔla filɛ nin ye n'o ye lipta ko gurma to a falentɔla ye hakilinaw ni nin kura minnu bɛna ta ka fiyɛ a la jamana saba olu na nimisiwasa sɔrɔ a ko kɔnɔna na nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ lɛde pana kɔnɔ Yusu Kamara a ka fasiri don Bagasiriki i bi maa min ka tomina daminɛ i tɛ se ka tiɲɛ fo ye siga t'o la dɛ Bagasiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura maa min ye nin sɛbɛn a to a de ye ko Dɛnba a jamu ye Kɔnte Dɛnba Kɔnte ko a k'i k'a dɔn ɲɔgɔn ye filanan min n'o sigira sen kan min ye farafinna woroduguyanfa jamana minnu n'u jɛlen bɛ wari kelen na Bagasiriki o tɔnba in u k'o de ma ko IMOA ka ɲɔgɔn ye filanan min n'a kɛra Lomé Bagasiriki i k'a dɔn a kɛnɛ e ko a kunjɛgɛ cogo ɲɛna de sabula bɛnkanw ani min ni min fɔlen kun don ani ɲɛnabɔli minnu kan ka kɛ sarabolow kɔnɔ o caman de sɔsɔra Bagasiriki a tɛ s'o ma anw da y'an yɛrɛ ye an de maa ka jɔnyana AES jamana saba i k'a dɔn minisiri minnu kɔni bɛ i k'a dɔn a ko kunna olu sera k'u fori tɛ fari Bagasiriki ni ka bɔ ka jama sigilen to tɛ tamara sɛbɛnnikɛla ko a ko mun de kɛra an sera nin yɔrɔ in na mun na Bagasiriki a ko i k'a dɔn min ye ɲɛdɔnniya ye e k'o na kɛ AES jamanaw na bilen de organisation ouest africaine Bagasiriki i k'a dɔn nin ye ɲɔgɔn ye filanan ye o ko min ma conseil des ministres de l'UEMOA min kɔni wajibi de don Bagasiriki i k'a dɔn sanfila o sanfila ni e ye ɲɛmaa so kunna Bagasiriki i k'a dɔn sanfila maa dafa min dalen don ka o bi fɔ ka kɔn a kan ka taa nin yɔrɔ in Bagasiriki a ko Mali Niger Burkina Faso Bagasiriki i k'a dɔn nin jamana saba in u sina k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kabini u y'a ye karabu ko de bi senna i k'a dɔn i ma jɛkulu kɔnɔ Bagasiriki u k'a dɔn maa bila dagirinda la koyi minisiri saba in sina ka bɔ n'u yɛrɛ tɛ fari Bagasiriki wa anw dara a ka ko fila bolo Bagasiriki k'a dɔn yɛlɛma de kun kan ka kɛ Burkina Faso ɲɛmaaso de kun kan ka ta ka di Burkina ma san fila ale b'o kɛ ɲɛmaa la a kan ka fali a tun bɛ jamana min bolo a tun bi bɔ yen ka na di Burkina ma Bagasiriki k'a dɔn u nana kow ɲaami ka na kuma caman don a la to a ka barika mana bonya i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na Bagasiriki o yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye conseil des ministres min n'a bɛ nin ko fɔ Bagasiriki ka taa se i k'a dɔn BCEAO min ye commission bancaire banque océan africaine
africaine n'o ye BOAD Boubacar Sidiki i k'a dɔn conseil régional Espagne épargne publique des marchés financiers n'u k'a ma ko CREPMEPS Boubacar Sidiki ka taa se commission union monétaire West Africa ma UEMOA Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen da tun bɛ file kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ma se o ma n'a sɔrɔla i k'a dɔn sariya sɔsɔ donna ko la n'a sɔrɔla a kan ka taa taasira min fɛ ni sɔsɔli donn'o na walima n'a sɔrɔla de yalima anw yɛrɛ de n'a man kan a k'a faamu Mali Burkina Niger nin bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen n'a ti di Burkina ma o tuma n'olu nin bɔra la anw yɛrɛ bɔra la koyi Boubacar Sidiki k'a dɔn kɔrɔfɔ fɔra ka bila yen sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ min kɔni ye hakilina in ye a gɛlɛyara yalima nin fana bɛna k'a damata gɛlɛya kura ye wa yalima an ye ɲɔgɔn haramu a bɛna bɔ nin ko in na wa ɲininkali tɔ min bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ maanifin kana se kilisi la k'a fɔ nɔfɛ ala kana maa dɛsɛ laloma t'o dɔn ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le sursaut Mariam Sisoko nin y'a ka fasiri Marama ko min ye anw ka minisiriso ye n'a ka baara ɲɛsin bɛ faso Maliba ani jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma son excellence Ablaye Diop hakilina kura min n'o taa bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ o de ye sanga n'a ka waati minisiri kelen-kelenna bɛɛ bɛna sigi jabaranin na ka baara minnu ta bɛ ka kalifa i la i kɛn bɛ ka baara ninnu kɔni tiimɛ ka se hakɛ min na ani kundama min na i k'i da don a la ni ka ɲɛfɔli kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ministre des affaires étrangères la coopération internationale son excellence Ablaye Diop jɛmukura min bɛ yen n'a bɛ wele ko Malikura ɲɛtaasira ni nin bɛna kɛ a tako sabanan ye n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔw kɔni talen kɔ ka sɛmɛ a la kɛnɛ sigilen kɔ a ye hakilina caman fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye jɔn ko ala bi na teriya b'a ni duguba caman cɛ teriya b'a ni diɲɛ jamana duman caman fana ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye bɛn ni keleya ye o bɛ hali n'an sigiɲɔgɔn jamana dɔw bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ Mali bɛ camancɛ la nka jamana caman bɛ yen an n'olu bɛ teriya la nka dɔw kɔni bɛ yen musalaka t'a la koyi olu kunkilenna n'an kunkilenna tɛ kelen ye an b'a la ka ɲɔgɔn lajɛ wonin fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali kununko Mali ye ani bi Mali kɛrɛnkɛrɛnniyara min ye 2012 Mali ye ka na se 2025 Mali ma olu tɛ kelen ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kuntanyan ko caman kɔni tun bɛ ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ ani ɲɛdɔnniya son excellence Ablaye Diop ale y'a jira n'o y'an ka ministre des affaires étrangères ye a ko k'o kuntanko ninnu caman bɛ yen jɔn n'i y'a kɔrɔbɔ bi an bɛ taa tɛgɛ da i ɲɛ ka f'i ka palais kɔnɔ i n'a fɔ jɔnni o b'u yɛrɛ dɔn ninnu b'a la o b'a la kɛ olu don hakili bɛ minnu na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ baara dɔw bolodala i b'a ye k'a fɔ kabi marisi kalo ka na se an filɛ nin ye juillet kalo min na san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye digitalisation de l'administration publique ye o hakilina min tɛ la cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ général d'armée Assimi Goïta i b'a ye k'a fɔ k'ale ka minisiriso ka taa se a bolofara minnu n'o ye lasigidenso ye jamana wɛrɛw kɔnɔ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko min ye digitalisation ye o kɔni a sigila sen kan ye a kɛra sabu ye fana min ye visa o ba naani k'a minɛ marisi 2025 ka na se juillet 2025 ma min ye visa ba naani o de ta la ni ka di a ɲinibaaw ma n'i y'a lajɛ ko min ye halisa ko baara tɔ k'a bɛ kɔ ka na ko bawo ko min ye taabolo caman ye ani hakilinakura caman ye olu bɛɛ lajɛlen o labɛn bɛ nin minisiriso fɛ walasa jamanaden minnu n'olu bɛ bɔ yan ka taa jamana kɔ kan walima jamanaden minnu bɛ kɔkanna na n'u mago jɔla an ka gafe min na walima sɛbɛnfura min na o sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min na min ye minisiriso ye k'a ka wulikajɔ a ɲɛsin bɛ o caman ma wa ko n'i y'a lajɛ min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye k'an kɔni an bɛna sigi sa ka an wasaden sigi an ka jamana kɔnɔna na yan sɛbɛnfura ko jamana kɔnɔ wali jamana kɔ kan o tɛ kɛ maasi negela ye k'a fɔ k'i bɛ kamanagan sɔrɔ a ko kɔnɔna na nin kosɛbɛ tuma y'a salo ka bɔ le sursaut kɔnɔ Mariam Sisoko a ka fasiri don Boubacar n bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a tɔgɔ tununnen donna Boubacar Sidiki i k'a dɔn i ɲɛ fila kan n'i ye dɔ dɔn a na sɛbɛnni ɲɛ ka misɛn nin ye jumɛn ye a bɔ n bɛ le flambeau fɛ o le flambeau o tuma n'a ko ye tamɔnɔ flambeau de don o don dɛ o de don
flambeau tamoɲɔ wagati k'i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri tɛ se ka kɛ foyi ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana nafa wagati k'i jamana nafali i k'a dɔn u bɛ daminɛ cakɛda dɔw la cakɛda fɔlɔfɔlɔ o ye kɛnɛyaso ye wagati k'i k'a dɔn kɛnɛyasoba min b'an ka jamana kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma hôpital Gabriel Touré maa bɛ se k'a fɔ bi min ye kɛlɛ Asimi Goyita jamanakuntigi a ka yeta a n'a ka ɲinini wagati k'i k'a dɔn a makama n'a hɛrɛ dɔ jiginna nin dɔgɔtɔrɔsoba in kan Gabriel Touré wagati k'i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ de tun bɛ to ayiwa baara la walima furakɛli walima opereli yɛrɛ wagati k'i k'a dɔn kuran bɛ tigɛ hali n'a sɔrɔla kuran tigɛli barika tun ma bonya kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔsobaw na a kana kɛ bilen yɛrɛ fiyewu kuranko dɛsɛ kɔni ka n'u sɔrɔ bilen kuma wɛrɛ ka fɔ Gabriel Touré la min tɛ kuranko ye min ye jamanakuntigi ye a y'i ɲɛsin o ma a ka ɲuman bolo wagati k'i k'a dɔn min ye pano ye pano belebele lahulataw k'a ta k'a sigi Gabriel Touré sanfɛ yanni diɲɛ wuli cɛ ni tile kɔni bɔli ma bali wagati k'i kuran mɛnɛni tɛ bali abada sɛbɛnnikɛla ko nin pano lahulataw wagati k'i k'a dɔn ayiwa ka taa kɛnɛ kurubukari a kɔni kɛra makama ani nisɔndiya dama ye wagati k'i jamanakuntigi ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye conseil spécial du président de la transition min n'ale de ɲɛsinnen bɛ jamanakuntigi ka makamaw ani ɲuman kɛli la n'o ye œuvre sociale ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre min bɛ kɛnɛya kunna wagati k'i k'a dɔn ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye jamana in maaba ye maaba caman wagati k'a ni ɲɛmaa caman ka taa se labitaniso a baarakɛlaw ma u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan wagati k'i k'a dɔn dugudenw ani jamanadenw maa minnu bɛ yen i k'a dɔn u mana jama taatɔ u bɛ taa filɛli la bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara sabula nin pano lahulata ninnu n'u bolo da kɔnta kan n'u ko taw wagati k'i k'a dɔn yelen sinna ka cari fanda 4 bɛɛ lajɛlen na wagati k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye Gabriel Touré gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ sa kuran tigɛra walima kuranko dɛsɛ bɛɛ walima nin gɛlɛya in de bɛɛ wagati k'o banna jamanakuntigi kɔni a y'i bolo ɲɛsin fɛn minnu ma a n'a ye layidu minnu da jamanadenw ye k'a fɔ waati o waati ani ɲɛsin awa baarakolo giri dɔ ma yɔrɔ dɔw la walasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Gabriel Touré kɔni y'a tunɔbɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ flambeau kɔnɔ e don ko flambeau de don an ye min bɔ flambeau kɔnɔ ni ne ma sɛbɛn ne n t'a fɔ k'e don wa flambeau de don flambeau don jɔnni y'a sɛbɛn a tigi tɔ a fɔ ye n k'o den fana ye bilen Seydou Konatɛ wa o tɔgɔ tɛ yan ɲɛ tɛ tɔgɔ den la yɔrɔ in fansi n ko flambeau dun flambeau dun o tuma Bougazelli ka flambeau an y'a sama ka bɔ o kɔnɔ ne ko o tuma e dalen ne da kɔnɔ kuma na ayi e mana sɔrɔ ne de y'a sugandi wa Boubacar ne ye journaliste kɔrɔba ye a tɛ fɔ ko daba ye nin kɛ koyi e t'a ɲɛdɔn koyi e b'a la ka siran depuis dɔgɔkun tɛmɛnen don ji jigin bɛ i ka ton na ayi pas du tout pas du tout moi je suis un article dɔ ta yan ko Asimi ko maa o maa bɛ yen n'i ye ɲɛdɔnya kan na an bɛ taa rebelle fa f'i ka palais kɔnɔ i y'o fɔ i tilala ka siran n ma siran n ko Asimi de ko ten a y'a bɔ kɔnɔ ye waraw ka kɛlɛ kɔnɔ ka siran ye o tɛ duga ko ye dɛ wara kɛlɛ ni duga don waraw ka kɛlɛ b'a kɔnɔ ayi parce que n'u dɔ sala ale b'o sogo dun ni o y'a ye ni saya kɛra ni saya ma kɛ dun e bɛ t'i da don kɛlɛ la i bɛ sanfɛ ninnu waraw bɛ duguma i ka kɛ mun b'o la i bolo don karamɔgɔ dama tun kɛra n'i ye n tɛgɛ to ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko arc-en-ciel arc-en-ciel la Tagadi Sidibe ni an ka fasiri ye a ko min ye somajebu ye nin ye somajebu ko fɔ bɛɛ ji sanuma olu o ji ka se ka kolonkolon an ka robinɛw kɔnɔna na an ka se k'o sɔrɔ an sisow kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye somajebu SA min ye ɲɛmaa kura ye n'o ye madame Bokoum Fatumata Siragata Traoré ye a ye taama bolo da o taama ye o de ye a ka service fɛn fɛn bɛ yen n'o dulon b'a ka service ba la a ka se ka t'i ɲɛ jɔ o station ninnu bɛɛ la minnu b'a la ka ji labɛn k'a furakɛ ka sɔrɔ k'a bila robinɛtiyo ninnu fɛ an ka se k'o sɔrɔ an ka du kɔnɔnaw na a ka se ka taa ko bɛɛ lajɛlen ni ka se ka taa a lajɛ a ɲɛ na ka bɔ dalafɔli la a yɛrɛ ɲɛ k'a ye nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye araba tɛmɛlen n'o bɛnna juillet kalo tile 9 ma san 2025 nɛgɛ kanɲɛ dɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 an dana gosilen kɔ
e ko amati jo station de Kabala o donda bala wa anaga delegation wasa mi o station de Kabala ye kele amunu be ukaye baro station yi asigi foradama kana se bima nuzo dia ani sewa o chama zoro la aka baro la bo akera sabu e bako fela o yoro o kinjama be ulu koni ngaji no yugaro bnaji abe soro station de Kabala inde sababula mi ye directrice generally so maje butwala akoni ya jira saka fo bara mi bala ka ke ouvert ube fu bara kala munu fora be chagede ngonna no station de Kabala e bela jile ni chesir jala e kele o ka ke fly ba o kambe danga mi na sisa mi ye ba joli ba jire de di anye chembe ka kla ka la hala che sabu ke sanu yinno ka bara e ko sanu yinno ka ko na malaje jinyama jole na akona kembe gele ya bilibili kurubna jiu olu nye ka bo jeyala ka kenye wore ko do wara tere mi ye sanu yinno olu no abe wele ko dragaji sanu yinno dola olu de ko ngeme ka kololo se ni joli ba jibaima kani ya laje amada ofanama aye munu salo ke anale ko ka boy e ko amarion jurdansi ni ka osigi sengawa ma kologire munu be somaje bula ani somaje munu tega di me nyoma nu be barake anu lu bela jele ka se ka nyoye mi ambora ka ta station de Kabala mi laje be akele ko ka nyingali ke ko yale ma fera ni frod me kanga soro walza ji o nyabe se ka jeya ji ka je ji sanu manga se ami bawma mi anga du kono no wi mi aga comité de direction ma kologire munu wele la bela jele ngoni hagilno mboka da kenaka ubena kelenga wa ubena kelenga ke nam bela jele ngoni hagilna nyumbo diko da kenaka ngoni madame la directrice générale amba fa aga tani mbolo ive na taro fe jamana de bela jele na nimisi wasa soro orobne ji soro li sababula amada ofanama mi o duguje no bena alamzama je kalo kleta san 2025 atara yoromna ibo odonwa mi ye jigoroni parai station de pompage do fana be atare nyeda ye fanaga wa mi ye station compacti do fana tumbe ibaye ka fo o station compacti o jola o bayini ka kalo chama bobi akoko station ka jokun ye muye ya nye fae akoko station ka wuli nye tuku ka yele ka fara toka wasa mi orobna jinda ya o kaseka ba ji sanu manga seka soro jibe bo baji kono yoromina kana furage famu nuve anaka nga teme filtri munu ve produit munu be ke ala ondaya o aleta fe ko matlo la tukuni ni bela jele ka nyozoro wasa manifunga kene o kaseka sabati ji sanu ma no orobna ji o sababula ya taka laje adama de ate ta jiko wani ye ji fana fo iko ko adama de ya mi madame bokum Fatmata Esragata Traoré mi soma jebo SA o nyama ba ya medun no ko bi akoni kembe ka fini mi ndo kanabi o de jamana donga sega ji sonoma zoro to usigi yoro la orobne ji sonoma ka sura makeni gele yayi ma be ne e ba nga ki ndo la kele ngonnana ni ka orobne ji ko kembe gele yayi akoka naka de ni bela jile ka ji soro ka soro gele ama bo akoko nana aywa ni wesebe tumamna ya salo ka bo arkan SL konna tagadi sidibe aga fadridu bo dirigi mbembulo bu wakado mbi boni sebe mi ibora ka mi bo arkasiel abol ko chien keme fla ani chien muga bokatriki ka do surugu atesira abada ba marfatigi nye bokatriki ka do ide ni nya ka sebe nye ide gom ako abera ta kuma in wora fochugo mina a marketing de bokatriki ni wolo mali makeka nyingali ke muni muna yalma nyena wolo mali kera wo wayanga ko follow indala bokatriki ika do mi nye jetemina na olu temena abi wati jamo mi nye talkoy bolomoni nye shira du damadoma du minu nu bana mini ne do kosira walma ko folo re kono nu bi ke sababu ye ika do ji ninga walangata ka kenike wakati ki ika do bengera ka uyalala ka funafuni lase ninga dutigi kelengeli na bele jile nungu pmanywanya hanno ya soro ki sigidaina ya ro ningo imbike pmadolo ba soro dutigi do tamana wakati ki minu ndamana na foro luko ika do uyajira ka fosigata ubikla ko lu pmanywanya wakati ki ika do talko mi nye kile fly na ye wikadu ko mobile kala hardi nunu minu mbi du kari kata date ngami bidoze wasi ki kado atemena atemene ayi du mi mvura kata da bogati ka fanga ka bokoi o ikado ni mana ke yoro wo yoro ma chama ni nyajido nga nyaji nunu bela jile ni ka hakilina bogati ni sebeni kala ko o mi ngoni hydraulique barakarawi asafurla mi ngoni jitema sirawi bogati ki anyanyi ni to do ko lu siraw de bo nga so nunu ngile chama nyajira molu toro koy sabula kuma foru ye ka kangari dake nga mon ay waku ladoni ala nga
yɔrɔ cilen k'a ban min ye villa belebeleba 2 ye olu jɔlen b'u nɔ na kalaharidiw Bɔkasiriki magamakɛ minnu na so minnu b'u kɛrɛ n'o ma ci wa o so bɛɛ de cira mun o ni villa 2 bɛɛ to yen k'u tɛ ci ka da kun jumɛn kan e dun kɔrɔtɔ kun an tɛ kɔrɔtɔ ka da kun jumɛn kan nin tɛ damakɛɲɛbaliya o natɔla ye wa voilà inégalité tu as compris et le problème c'est ça même o tɛ laban dɛ a bɛ ci de so ninnu ngolilen kun do fan o fan u y'a bɛɛ ci ka taa da tali nka villa belebeleba 2 bɛ yen Bɔkasiriki nin villa belebeleba in i b'a fɔ masintigi m'u ye i k'a dɔn masintigi sina ka tɛmɛ olu kɛrɛfɛ hali k'u waasi dɔɔni o ma kɛ a bɛ taa woyanko kɔda in na Bɔkasiriki k'a dɔn kun dan bɛ sɛbɛnni bilenman kɛ so o so kan a fɔra k'o bɛɛ de bɛ ci wa villa bilenman in villa belebeleba 2 in sɛbɛnni kun b'u fana kan koyi minnu ma ci tɛrɛ kun b'u kan nk'u cibaliya kɔni ye mɔgɔw kamana de guwan Bɔkasiriki o kuma min ye sigidalamaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ yalima ɲɛnɛ wolomali don wa nin villa belebeleba 2 in jibaliya a kun dun ye mun ye a bɛɛ taa u yɛrɛ bɛ sigida la cogo min na so tɔ minnu jira a bɛɛ lajɛlen sigicogo ye kelen ye a bɛɛ lajɛlen kɔfoloko in de ye Bɔkasiriki k'a dɔn talikɔkaw u kamana guwanna dɔw kɔni bɛ ɲininkali caman na nin villa ba 2 in Bɔkasiriki i k'a dɔn wa mariki b'u kan a cibaliya kun dun ye jumɛn ye maa de b'a kɔfɛ wa yalima dankɔrɔba dɔ de ta don wa yalima wari de o tigi ye wari de di u ka yɔrɔ kana ci wa mun ni mun de kɛra Bɔkasiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin faamubaliya kɔni donnen don sigidalamaw la sabula i k'a dɔn sɔgɔma joona fɛ Bɔkasiriki dɔw kun ɲɛna k'a fɔ ko in di bɔ koyi olu kɔni y'a kɛ tulogɛlɛya k'u sigi Bɔkasiriki k'a dɔn sɔgɔma joona fɛ machine mankan bɔ gada yan ka di yan ye machine mankan bɔ Bɔkasiriki k'a dɔn a ye minɛnw jɛ a kana ɲinɛ papuw ka nugusuni kɔ kasɛlew bɛ min Bɔkasiriki haraba masi kɔni b'a ti cogo min a b'a ti nin ye makari ko da de Bɔkasiriki nka n'i ye ko ta k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko caman ta kɔni ye tulogɛlɛya ye nin kuma in fɔra mɔgɔw ye a bɛ waati jan bɔ Bɔkasiriki k'a dɔn minnu yɛrɛ caman bɛ yen n'u ta ye so ye Bɔkasiriki caman wari dira caman ma i ka taa so kura jɔ nka dɔw kɔni ye keguya de kɛ u b'a dɔn u ka so bɛna ci u sina ka yɔrɔ in feere maa wɛrɛ ma o tigi sɔnna k'o sa mais o y'a sɔrɔ a fɔr'u ye enquête kelen yala a bɛna fɔ a ye fɔlɔ de a tɛ fɔ jamana o enquête bɛ kɛ bɛɛ bɛ wele ka t'i ka wari d'i ma dɔw b'u dɛn ka se k'a fɔ cɛ ne b'a fɛ ka n ka yɔrɔ in feere n bɛ yɛlɛma fan wɛrɛ bon o b'a sɔrɔ min fana b'o sɔrɔ o ye nɔnɔman ye dɛ non a t'a dɔn il le sait pas d'abord kɔfɛ de ale bɛna bɔ a kalama k'a fɔ ko yɔrɔ bɛna ci nin kɛlen k'a ka wari minɛ ka taa yɔrɔ bɛna ci nin kɛlen k'a feere ma i kɔni a tɛna feere sɔngɔ kelen na a b'a kɛ moins cher ye c'est ça maa min ka baara ye fɛn moins cher sa fana ye e ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na tuma Bɔkasiriki nko n'a ta bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa yɔrɔcila ninnu u ye kalo 3 luwanse wari di bɛɛ ma Bɔkasiriki i k'a dɔn yɔrɔ mana ci yanni ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ayiwa wari filɛ nin ye i n'i ka denbaya ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ yanni ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ k'a fɔ yɔrɔ ninnu bin de kɛra maa kan wa bi ma kɛ maa kan dɛ maa si kan mɔgɔw ladɔnniyala la min ye ministre de domaine de l'état ye Abdoulaye Imran Touré a fana a ka ɲɛfɔli kɛ nin villa 2 ma ci ka da kun min wala problème b'o de la a ka direction des domaines du cadastre mɔgɔw a k'u wele a k'u ɲininka a cibaliya kun ye mun ye komi a fɔlen filɛ nin ye o ma bɔ a kalama sa wa n'o tɛ an bɛ se ka ministre ka taabolo la dɛ awɔ a fɔlen filɛ nin ye sa maa tɔw ta bɛ ci cogo di ko villa belebele 2 bɛ yen k'olu ma ci ka da kun jumɛn kan wala a ɲɛ de ka fɔ an ka faamuyali kɛ n'o tɛ n'u m'a ɲɛfɔ bi m'a to an taara an joint ni da la k'a walaki k'a da timatɛgɛ de b'i kunna a dɔw ma kɛ buguni examen ya ni n da cira i ta bɛ ci sa o kɔni don n'i taar'o fana kɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ anw da cira a dɔ faamaw k'a ci an da cira ayiwa bɛɛ ta ka ci a bɛɛ ɲɛngwɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ arc-en-ciel kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra ni n tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye o de ye Musa Bilali Sidibe ye Sidibe ko min ye samiyɛ don furadama ka na se bi ma min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o sigila sen kan i kumana duci ko kuma min kan dɛ o duci hakilinaw dala jɛkulu min ka sigili sababu la n'an ko a ma ko centre de coordination des inondations et de gestion des crises n'i y'a lajɛ olu ka comité technique interministériel min bɛ yen kɔni u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ jurula sa u ye ɲɔgɔn ye min boloda n'u a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ suɛkalo tile 10 tɛmɛlen san 2025 u yɛrɛ ka centre jabalaba la i b'a ye
ye k'a fɔ ko min ye maa 700 bɔ ɲɔgɔn ye samiyɛ dofura dama kana se bi ma olu kɔni u si sɔn danyana wa min ye maa 10 ye olu fana 10 u ni tun bɛ ji kasara la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Bamakɔ ye maa 10 min n'olu fatula o maa 10 n'i y'u ka taabolo lajɛ faaba fo ka taa se an ka marabolo kɔnɔna ma 2 o kɛra Kayi mara o kɔnɔna na sabakɛla Bamakɔ min ye Keɲeba ye sabakɛla ye min ye Bajangara ye filakɛla yen fan fɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye Sanpɛrɛ fana ye fatulen ninnu na Sanpɛrɛ fana ka wulikajɔ bɛ a la Sanpɛrɛ n'i y'o lajɛ o bɛ tali kɛ min ye Kayi mara Kulukoro fo ka taa se Sikaso ma kelen bɛ yen o kɔni Sanpɛrɛ jiginn'o kan Kayi région na Kulukoro Sanpɛrɛ jiginna maa 1 kan yen min ye Sikaso mara ye n'o ye n yɛrɛ ka région ye Sanpɛrɛ jiginna maa 1 fana kan yen n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔw ye nin commission in o kɔni y'a jira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ko bawo ɲinɛ samiyɛ a bɛ na cogo min na ni fiɲɛ de bɛ na sanji bɛ na cogo min na ni fiɲɛ de bɛ ɲami ɲɔgɔn na maaninfinw n'i ye san file i k'i yɛrɛ sabati yɔrɔ kelen kan'a fɔ n bɛ bolimafɛn boli san kɔrɔ n bɛ bɔ nin yɔrɔ in na ka boli ka yɔrɔ in ma kɛ bolimafɛn na a ma nɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ ni san tigɛla i bɛ taa yɔrɔ min na i ka taa ye wa ko n'i y'a lajɛ fana maa caman bɛ kulokun gɛlɛya kɛ ka bolimafɛnw boli san kɔrɔ an bɛ bolimafɛn minnu kan yɔrɔ dɔw bɛ olu bɛ yɛlɛ yɛlɛ n'an ko a ma ko koromu bɔn bɛ yɔrɔ minnu kan olu mana yɛlɛ yɛlɛ ni san tora ka mɛgɛru k'i to sanfɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye Sanpɛrɛ ka jigin i kan subhanallah awɔ a ma nɔgɔ a daji tu min ye wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la ɲinɛnsan ji k'a bɛ bonya wa fiɲɛ de fanga ka bon a kɔnɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a ta k'a lajɛ sanko san donc ala an ye ala deli kɛ sanko la ala sɛbɛkɔrɔ wele la nka ji tilala ka n'a kɛ n'an y'a dɔ ye ko ɲinɛn ta n'o ye 2025 ye k'o fana ta o bɛ sɔn ka juguya ka tɛmɛ salon ta kan nin ye n sɛbɛn sɛbɛn n'an y'a salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ Musa Bilali Sidibe a ka fasiri Bɔsiri i tɔn ka naamu ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Boubacar Sidiki k'a dɔn san 30 ni kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye min ye Seydou Konatɛ nin y'a ka fasiri ye Seydou ko Mali douaniers ala ye diɲɛ don o don da kabako fa duniya fanfarangaba Boubacar Sidiki k'a dɔn u b'o de kɛ sabula dandɛmɛ wale ni kɛrɛfɛ mɛriw ani nganamu t'i ɲɛ bilen n'i labɛnnen don douaniers labɛnnen don ka tɛmɛ i kan sabula olu tusuna u ɲɛ kɛn bɛ ngamaɲɛ yɛrɛ ɲɛ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn tile 2 in na douaniers ka minɛni jɔnkala maa a bɛ se k'a fɔ ninnu kɔni min ye Amadou Konatɛ ye directeur général des douanes o tuma a kelen bɛ ka mun gilisi de di douaniers denw ma a taatɔ dɔ sɛgɛ lafiya bɔ la a bɛ tasuma de da kalabanju n'a bɛ taa o de ye problème e ko a nata bilen yan ne ma d'a la n'an bɛ sɔn a ka taa a ka san 2 wɛrɛ kɛ ayiwa Boubacar Sidiki a ko cɛ o cɛ bɛ Mali kalama bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana sumanen tɛ nganamumaw ni bingannikɛlaw ni sow ani jadɔw ani nangarabaw Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don an ka jamana ma ka sababu kɛ Bamajɛ kɛwale min bɛ sen na Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamaji bolomadalen don fɛn damadɔ kan ni douaniers ma cɛsiri kɛ n'u ma wuli ka jɔ kɛ tero Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana in u b'a fɛ k'a kɛ ndomo ye o de la min Amadou Konatɛ n'a ka cɛdenw donda ni bɔda jamana caman jɛ kɛrɛda u bi fa bɛɛ lajɛlen na Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamajiw u n'u dɛmɛbaw olu bara ka kɛwale cɛjugu min da ka Mali sɛgɛrɛ sa kalo 12 Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ se ka dabila cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn misali bolofara min n'u k'a ma brigade mobile d'intervention BMI Bamakɔ yan Boubacar Sidiki k'a dɔn tarata su je kalo tile 8 tɛmɛnen na Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoni sabula n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bi ko kɛ ka kɔn fo k'a sɔrɔ dalilu ni kunnafoni ɲɛnamaw de b'i bolo Boubacar Sidiki k'a dɔn Mali kɔnɔ Mali bɔda Mali donda min ye douaniers ye u kɛlen bɛ ka tabale gosi fa bɛɛ lajɛlen la kunnafoni jɛlen bɛ sɔrɔ u fɛ cogo min na waasa i k'a dɔn foyi kana tɛmɛ u ɲinɛ ma Boubacar Sidiki k'a dɔn kari belebeleba 2 nin kari ninnu nana ka bɔ dafɛdugu dɔ la Boubacar Sidiki i k'a dɔn bara k'u dɛmɛ ka don Mali kɔnɔ minan min kun bɛ kari ninnu kɔnɔ n'a fɔra i ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn i yɛrɛ tɛ sɔn ka suna ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki a ko douaniers ka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ ka mobili laroué kabini a kun fɔ a kun hali moteur Boubacar Sidiki k'a dɔn u bɛ sɔn k'a dayɛlɛ ka don a kɔnɔ k'a lajɛ min ni min dogolen don ka tila k'a datugu a nɔ na Bamaji ka kabako ma
u ka kegu wa u tɛ kabakoma Boubacar k'i k'a dɔn yɔrɔ min bɛ mobili la ni maa tɛ miiri abada ko fɛn bɛ se ka taa dogo yen Boubacar u bɛ yen de dilan ka yen labɛn Boubacar i k'a dɔn u man'o kɛ togo o togo dɔgɔɲɔgɔnw fana bɛ t'u tɛgɛ d'a kan a ko min ye bâton d'explosif Boubacar o tɛ ɲuman ye bâton d'explosif o tɛ dɔwɛrɛ ye min kɔni ye pɛrɛn ye Boubacar mugujugu min bɛ pɛrɛn n'a yɛrɛ ka sin ka maa bayirika caman ba awɔ u bɛ se ka min don kuluba ninnu na k'a ci i y'a dɔn yɛrɛ de o den kɛmɛ ni 65 Boubacar Sidiki i k'a dɔn awɔ min ye détonateur ye min yɛrɛ b'a kɔri n'o y'a bundeliku ye o den 825 Boubacar Sidiki i k'a dɔn i bɛ t'i yɔrɔ jan fɛ dɔrɔn ka sin k'i butɔ digi ta a b'a ko low a bɛ tiɲɛni kɛ k'a sɔrɔ hali yɛrɛ tɛ yen o k'i bɔ yen min ye juru min bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye rouleau ye cordon détonnant Boubacar Sidiki i k'a dɔn den 49 a kelen o kelen janya Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɔ mètre 12 ani centimètre 250 Boubacar Sidiki i k'a dɔn u taara sɔrɔ o den 200 o den 250 n'i y'o jateminɛ o mètre hakɛ mètre 360 Boubacar Sidiki i k'a dɔn o de tun b'u bolo a ko nin ko in damada nin bɛ se ka jamana kelen di n'a dira maa jugu ma n'u bolo dara nin kan Boubacar u bɛ tiɲɛni min kɛ ni nin ye a fanga ka bon kosɛbɛ Boubacar i k'a dɔn kun kelen bɛ ka ko in dogo koyi sabula i k'a dɔn essence bɛ kɛ yɔrɔ min n'o ye réservoir secours ye Boubacar o kɔnɔna dɛ u taara fo kɔnɔna de tigɛ Boubacar i k'a dɔn ka tila k'a datugu nin fɛn ninnu da la min ye climatiseur yɔrɔ fana ye ayiwa mobiliba ninnu na Boubacar i k'a dɔn o fana yɔrɔ dɔ bɛ u y'o fana fara ni ka taa don kɔnɔ ni ka tila k'a datugu a nɔ na Boubacar i kɔni ka jateminɛ se ka bɔ nin ka cogo si la i tɛ se ka parce que foyi tɛ ka mara yen ni essence tɛ walima gaz tɛ Boubacar douaniers kɔni y'a sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ kɛ ka taa sɔrɔ nin maramafɛn cɛjugu damanda dalen bɛ ɲɔgɔn kan Boubacar nin kelen o kelen ni bamandi y'a sɔrɔ terrorisme n'a sɔrɔ Ala k'an kisi Boubacar a bɛ se ka dugu kelen ci sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ninnu fɛrɛla mɔgɔw ma koyi yanni an ka sɔmi k'a fɔ ni minɛn ninnu de bɛ don Boubacar k'i k'a dɔn civil fara sɔrɔsi kan u ye janfan caman de siri ni ninnu ye an bɛ don min na ko bi e maa ye a nɔgɔyara kosɛbɛ o k'i bɔ a la Boubacar k'i k'a dɔn mercure n'i b'o o kɔni n'o ye wele k'an ka jɔ ka mugu ci la mercure Boubacar k'i k'a dɔn fana o caman de mercure kɔni u ye jateminɛ kɛ a donni jamana kɔnɔ Boubacar k'i k'a dɔn ko damadɔ a b'o kɛ min ye sanubɔlaw ye olu mago bɛ s'a ma kosɛbɛ Boubacar mercure fana a bɛ se ka kɛ sababu ye min kɔni ye mugujugu pɛrɛnni ye ka dɔ fara o fanga kan a bɛ se k'o kɛ fana i n'a fɔ i ye min fana fɔ wari ko bi ye a bɛ se k'o kɛ Boubacar k'i k'a dɔn u ma dan o ma koyi alamisa don juillet kalo tile 10 min ye minuit waati ye douanier zandigila Boubacar k'i k'a dɔn tuma min n'a bɛ Bamajuw kɔnɔ k'a fɔ ko suna kɛlen don Boubacar zandigila i k'a dɔn sina k'u tɛgɛ da mobili dɔ fana kan min ye cocaïne mugujɛ farni mugujɛ nɔnɔmugu buguri nin bɛɛ bɛ fɔ a ma nin bɛɛ y'a tɔgɔ de buguri mugu nin bɛɛ y'a tɔgɔ ye Boubacar k'a dɔn kilo 26 ɛlɛn ni dɔɔnin ka jɛ kilo 25 dɔɔnin ka jɛ o wari jɛ Boubacar ka hali a ti bala miliyari 1 ani miliyɔn 200 a wari jɛ n'i k'i b'a feere a ti bala yɛrɛ hali juru t'a la c'est à dire que miniti 30 affaire de don tu as 1 milliard et quelques millions a bɛ maa caman ne fa i bɛ muso caman den danya Boubacar sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛɛ min ye u ka baara in kɔni maa bɛ se k'a fɔ tabarikala min ye Amadu Konate directeur des douanes a y'a jira k'a fɔ kuma t'a da Bamajuw ka sigi n'a ye n'u y'u yɛlɛma ko 7 olu b'u yɛlɛma ko 17 Boubacar k'u kɔnɔ fɛn o fɛn n'o ye kɛrɛfɛ mɛriw walima i k'a dɔn ŋanaŋana ko de ye jamana in donni kɔni Boubacar i bɛ se k'a kɛ dɛ fo n'a y'a sɔrɔ douaniers sara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle édition kɔnɔ ɲɛdankura an tɛ bita in bila yan kelen kalan e yɛrɛ ɲuman na bita in kɔnɔ an b'o bila yan c'est nord bita in bɛ bila yan i bolo don wa n kɛra ko ye n bɛ n bolo don n kɔnɔ na se bi fɔlɔ nam
karamɔgɔ tuma tuma ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le témoin sɛrɛ sɛbɛn fura in nin y'a boli ko 457 n'i y'a ta k'a lajɛ min ale ye pujugu ye nin y'a ka fasiri ye pujugu ko mun tɔgɔnɔ ko min ye wulikajɔ ye halisa forces armées maliennes i b'a ta k'a lajɛ u ka wulikajɔ galabu b'a la diɲɛ don o don tabarikala diɲɛ don o don kunnawolo bɛ sɔrɔ bawo maajugu ɲɛna k'a bɛ na dankarili min kɛ anw na i b'a fɔ a kɛra cogo min na ka tɛmɛ waati kɔrɔ tɛmɛlenw na o kɔni o banna pewu bawo minɛn minnu b'an bolo bi ani cɛdenw ja min bɛ se ka se hakɛ min ma olu kɔni kɛn bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ sa min ye anw ka jamanadenw n'u bolominɛ lakanali fɛɛrɛw ye o bɛ se ka tigɛ cogo min na nka min ye walejugu kɛbaa tigilama ninnu ye n'o ye jatigɛ wale kɛbaaw ye n'an k'u ma ko terrorisiw min ye gawo ye kabi mɔpti fo ka taa gawo yanfan fɛ tɔnbuktu fo ka se kidali ma o n'a lamini fo ka taa se dancɛ ma ani alizeri dancɛ o bɛ se ka lakana cogo min na maajugu ni yela ye bɛɛ i kun bɛ ci k'i dafara n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na anw ka wolomasiri tabaw min ye tɔnbuktu région kɔnɔna ye bɛɛri yanfan fɛ i b'a ye k'a fɔ u ni maa ninnu kɔni u y'u kɔni ka kunnafoni sɔrɔ u wulila dɔrɔn ni ka taa u dogo yɔrɔ k'a kɛ tomo ye o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye gawo ye kɛrɛnkɛrɛnyala min ye gosi secteur ye u y'u lakodɔn yen fana ka taa u kun ci k'u dafara n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye mɛnaka ye mɛnaka ni ansɔngo an ka maaw u kɔni kɛlen kɔ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ min y'an ka pankulu ye olu dulonna sani dugu cɛ u dulonlen ni sani dugu cɛ a bɛɛ mɛn ka di f'a taara ni mugu ye ka segin n'a ye siga ko t'o la o min ye chef d'état major min bɛ armée de l'air kunna n'an wulila gawo kama ka yen mɔmɔ n'an y'a sɔrɔ maa tɛ yen an b'an kun da kidali kan mugu in kɔni jala a tɛ segin a bɛ suru de a tɛ dulon avion na ka taa ayi o kɔni o kuma kɔni t'a la bawo mugu ninnu n'i y'a jateminɛ hakɛ dɔw de b'a la a man ka mara ka mɛn non a sanna fɛn min kama f'a k'o baara kɛ ni maa ma sɔrɔ kidali k'u bolila ka bɔ yen an bɛ nara yan f'a ma gɛrɛ n ko avion in tigiya ja de y'o ye naam min ye forces armées maliennes ye u ye bɛɛri kɔni o janjo jala ka se gosi ma gawo mara la mɛnaka ani ansɔngo o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kunnawolo ye nka min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ waasa min ye anw ka jamana ye a bɛ se ka kolosuma cogo min na hali n'a sɔrɔla tuma ni tuma u bɛna suɲɛli wale ni ka o bolo da ka na bali anw ka forces armées maliennes na walima u bɔla fan dɔ fɛ u bɛ fɛ ka taa fan dɔ fɛ ka jan da u ɲɛ o jan da fana n'ala kɔni n'u tɛgɛ dal'i kan hali ni ala y'i to yen ka cɛ forces armées maliennes tɛ to yen ayi n ko armée de bɛ Bamaji anw de bɛ ala kɔn i ni na ka da sika an b'i faa ka sɔrɔ hali ala ma bɔ a kalama nin ye mun ye sɛbɛn sɛbɛn bɛna y'a salo ka bɔ témoin kɔnɔ ali pujugu a ka fasiri don bakariki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan dɔ kɛ kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se e kana kumaso in kɔnɔ bamanankan jɛmukan k'o boloda madame Touré ale bɛ fɔ ne kɔ sini ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sɛbɛnfura kuraw bi bɔ ka n'olu lakali Hamɛd Jakite ale tun bɛ jaw la min ye Mamutu Surunin ye Mamutu Jan Mamutu kununko n'i kɔrɔkɛ dɔ ye ɲɔgɔn yɔrɔ dɔ la a ye tɔgɔ fɔ n ye n'an bɔra n b'a f'i ye walima tɔgɔ wɛrɛ b'a la min tɛ Mamutu ye ko n ko a ma n ko e de don wa kabaralaka a ko ne y'i ni Mamutu to ɲɔgɔn na n ko Mamutu bɛ ne dɔn Bakariki Daba Tunkara ka sɛbɛnfuraw kala wa